e ka daraja bɛ da i yɛrɛ ka ɲuman da la ala bɛ fɛ ala fɛ quoi n'i ye ɲɔ min da o de bɛ falen maa si ka ɲɔ dalen ti falen kaba la o tɛ kɛ Kasimu juru don ala la ala jamana don koyi ala ti juru kan'i fɛ fiyewu ni ne ka 200 juru bɛ la n'a fɔra ko Konate bɛ liberté la yan su in na e tɛna koyi parce que min de ka juru ka di mana juru man ɲi n ko juru bɛ maa bali ka taa juma na i labɛnnen k'i bɛ taa juma na kɔlɔsili b'i bolo kapini b'i kɔngɔn na jurumantigi filɛ misiri don dɔ la don dɔ don sin ka tapi kuru naso juma bɛ bin ka bɔ i kan ala yɛrɛ sɔnna juru man ɲi dɛ n ko juru man ɲi a bɛ minnu na ala k'a sara nka i b'i janto a la Allahumma kfini bi halalika an haramika wa ghnini bi fadlika amman siwaka ala ne wasa ni ka halala yi kana kɛ ni haramu ye ala ne kɛ nafolotigi ye ni e yɛrɛ ka fasamandiya ye n'a ma kɛ ni dafɛn wɛrɛ ta ye n'i ka farida selila e ka nin fɔ hali n'i ka juru ye miliyari 100 bilahi tallahi n'a tɛ sa o ye juru bɛ minnu na ye nka ne t'a fɛ n ka dɛsɛ fiyewu fo ka se juru ta ma i ka bato kɔfɛ اللهم إني من عبادك الذين لا يصلح إلا غنى فلا تمنع عني رحمتك على نيك جوني جومينغا مويتي ني نبولتيا كتفيو على كنيكا نفلوكم من ينما والله نفو فريدة وكفة سيغتي من فوق سيجلو تما اللهم إني من عبادك الذين لا يصلح إلا غنى فلا تمنع عني رحمتك على نيك moye mi ne ka jonye jo min ga koti ni na volo tiya ce ala ka ne kan na volo here kuma ne ne ma ki to ni ga iti dese surtu ka junuta nga are sarambe min kana sa allahumma kfini bi halalika an haramika wa ghnini bi fadlika amman siwaka hanno kera miliyari ba ke me ino ci sa ne ma famba di made dugukolo jalen tɛ nin ye kalo damadɔ bɛ se sisan a ti nugu wa jɔnni y'a nugu ala tɛ a ma nugu ni sanji ye wa hɛrɛ da tɛ sanji ye ka jamana kelen bɛɛ sɔn ji la yɔrɔnin kelen ala min bɛ se k'o kɛ ala t'i dɛsɛ ka maa kɛ fɛn ye koyi mana juru man ɲi pour que ka kɛ hɔrɔn ye ni wali juru b'i la dɔrɔn n'i y'a sara sɔrɔ f'i b'i disi ja mais maa o maa ka juru b'i la hali n'a y'a sɔrɔ i den filanan n ka kɔrɔ n'a ye n'i y'a ye i b'i muso juru bɛ maa bɔ hɔrɔn ye juru ma ɲi dɛ ema ni ni jurumantigi n'a da ka di n'a ɲɛ bɛn ni ɲɛma ni tuuru seri ma a b'a kun suli sabula a bɛna k'a kɔnɔ k'i b'a fɔ a ye ko cɛ n ka wari sara juru ma ɲi o ye juru min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais juru min bɛ mɔgɔ ni ala cɛ dun kelen o sara ti ɲɛ koyi ni moto ye golo la i ma juru don ala la ne bɛ baara kɛ kamera la i b'i to maka k'a ɲɛ sisan ka Konate ye ɲɛng de bɛ k'a bila i b'i to Amérique ka Konate ye ɲɛng de bɛ k'a bila i b'i ka so kɔnɔ ye direct la TikTok Abudu bɛ k'a bila ɲɛng ka kamera tiɲɛna sara lahara ka ja a diya ya téléphone falen TikTok ko kɛ ala kama sa